Ayiwa, an balimaw, aw ni tile. N bɛ foli kɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna, farajɛla. N b'aw bɛɛ lajɛlen fo, aw minnu bɛ ka ne Sɛki Amala Malimu Jara lamɛn. N bɛ aw fo ko aw ni tulomajɔ. Yanni n ka tɛmɛ ni aw ka baro ye bi, n bolo fila bɛ n kɔ aw ye, aw minnu bɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna, farajɛla, aw de ni foli ka kan. Ɲɔgɔnna kumalaba tɛ, lamɛnbaga de b'i la. Courage min bɛ an na bi, aw ka courage don. Karisa, i ka nin kuma ka di n ye, i ka nin kɛwale ka di n ye, a bɛ courage don i la, i bɛ dɔ fara o ko kan. I ye maa ye, tiɲɛ don, nka maaw de b'i ka ko tɔ sabati. N bɛ aw fo, aw ni tile. Yanni n ka tɛmɛ ni aw ka maana ye, an bɛna maana min bɔ bi, ne ni aw de bɛ jɛ ka nin maana analyser ɲɔgɔn fɛ. Maana in, ne b'a bɔ, aw minnu bɛ ka ne lamɛn, aw fana bɛ maana in bɔ, parce que aw fana ka jɔyɔrɔ bɛ maana in kɔnɔ bi. E ne balimaw, diɲɛ kɔrɔlen ko dɔ tun bɛ kɛ an bara farafinna fɔlɔ. N m'a fɔ ko alisilamɛya kɔnɔ ko don dɛ, ka d'a kan kɛwale dɔw tun bɛ an bara farafinna, olu tun tɛ alisilamɛya koro ye, olu tun tɛ kɛ fɔlɔ. Nka an ka kokɔrɔ dɔw tun bɛ yen, an bɛn'o maana de bɔ. Ne Sɛki Amala Malimu Jara b'a fɛ, ne b'a fɔ cogo min, ni maana banna, aw k'aw hakilina yira min ka kan ka kɛ. Maana nin volume 1 bɛ aw ye bi. Dugu dɔ tun bɛ yen, u b'a fɔ dugu nin ma ko Sunsunba. Sunsunba tun ye dugu de ye, yiritu de ka ca yen. Sunsunba kɔnɔ, kungo sogow ka ca yen, donsoya bɛ yen. Sunsunba tun ye duguba ye koyi. Bamananw tun bɛ yen, diinɛtigiw tun bɛ yen. Kamalen kelen tun bɛ yen, u b'a fɔ kamalen ma ko Bafin ani Bajɛ. Bajɛ ye kamalen ye, a cɛ ka ɲi, cɛɲa kojugu, a ko jara bɛɛ ye. A dɔgɔnin bɛ yen ko Bafin, o fana cɛ ka ɲi, nka o finnen don. Ninnu maa fila, u ka di ɲɔgɔn ye badenya la. Furu nana se kɔrɔkɛ ma, n'o ye Bajɛ ye. K'a k'a ɲɛnakala muso min ka d'a ye, a k'o ɲini, o ka furu ka d'a ma. A y'a ɲɛnamuso ɲini daminɛ. Sunsunba kɔnɔ, maa t'i den bugɔ k'a di cɛ ma. Sunsunba kɔnɔ, ni denkɛ sera furu ma, i b'a fɔ a k'a ɲɛnakala de. Bajɛ y'i ɲɛnakala, a nana dennin dɔ ye, o fana tɔgɔ ye ko Majɛ. A ye dennin sɔrɔ minɛnko la, o ka da la, dennin cɛ ɲumanba. Kabi Bajɛ ɲɛ dara o kan, aa, a kanu donna a la. A k'e tɔgɔ ye di? A ko ne tɔgɔ ye Majɛ. A ko bɔn, ne ye Bajɛ ye. E, a k'e de ye Bajɛ ya? A ko ne y'i tɔgɔ mɛn a mɛnna. Ala bɛ ko min na, o kuma tɛ caya. O Ala y'u maa fila kanu don ɲɔgɔn na. Ja kɔnkaransi muso de ye Majɛ ye, a ka di cɛ bɛɛ ye. Nin bɛ kɛ don min, cɛ 6 ka woro bɛ yen, olu bɛɛ nana k'u b'a ɲini. Woro bɛɛ ye kɔrɔta ko n y'a furu. Ko dɔ bɛ an bara bi, i ni woro mana taa, i bɛ maaw mankan mɛn ko karisa ye woro bɔ kaban, ko woro b'a kun kɔrɔ. Woro b'a kun kɔrɔ bɛ dépend ni mansaw de sɔnna k'a di. Furu sɛrɛ fila, cɛ ka muso, cɛ ka maa ni muso ka maa, woro bɛ se ka taa ɲininkali. Woro o kɔrɔ tɛ ko woro b'a kun kɔrɔ dɛ, o ye ɲininkali de ye. An y'a d'i ma, i muso don, o de ye kɔrɔ ye, muso b'i tɔgɔ la. Majɛ ni Bajɛ kanu nana don ɲɔgɔn na. Kuma taara fɔ fɔ, a jara bɛɛ ye. Kamalen kelen tun bɛ o don, o b'a fɔ kamalen ma ko Lenge. A ba tɔgɔ ye ko Makuruni. A ba ye musokɔrɔba kirisitigi de ye, dɔw ko musokɔrɔba bolitigi don. Musokɔrɔba in bɛ den furabɔ kɛ. Denkɛ kelen de b'a bolo ko Lenge. Den tɛ sɔn baara ma, den tiɲɛnen don. A ka di musokɔrɔba in ye kojugu. O Lenge fana nana jarabi Majɛ la. A jarabilen Majɛ la, Majɛ k'a ma ko Lenge, a ko walahi i ka ko man go n ye, nka ne kan bɛ cɛ bolo, ne ni Bajɛ de bɛna furu kɛ, Bajɛ ka di n ye. Lenge yɛlɛla, a ko ko ni fa t'e la, ne n'i ma kɛ ne fɛ, i tɛ kɛ cɛ wɛrɛ fɛ, ka d'a kan ni ne m'i furu, cɛ wɛrɛ tɛ se k'i furu. Ni cɛ o cɛ y'i furu, a bila i kun na, fu de b'o bolo. Majɛ siranna. Ala y'i to a ka masaya la, Bajɛ ka woro bɔra. Sɔmaw ye Bajɛ ka woro minɛ. Lenge dimina. Bajɛ ni Majɛ ka di ɲɔgɔn ye. Bajɛ jɛlen don, a cɛ ka ɲi. Majɛ jɛlen don, a cɛ ka ɲi. Aa, maaw ko si bɛna tɔmɔ n'a kɔnɔ koyi. Jɔn bɛ nin miiri ni ɲɔgɔnna muso ɲumanba ka bɛ nin cɛ ɲumanba ma tan? Aa, nin jara bɛɛ ye. Bafin bɛ yen, n'o y'a dɔgɔnin ye, dɔgɔnin nisɔndiyalen bɛ. Furusiri dɔgɔdara. Lenge nan'i jɔ a ba ma. A ko ma, a ko naamu. A ko makuruni, a ko naamu. A k'i ko ko ne ka ɲɛnakala muso la, muso min ka di ne ye, o de ye Majɛ ye. A ye ne janfa ka taa furu Bajɛ ma. Musokɔrɔba k'a ma sisan, a k'e b'a fɛ n ka mun kɛ n den Bajɛ la? Ɛ, a ko n ma, komi e yɛrɛ bɛ se ko la, i bɛ min kɛ a la sisan, n bɛn'o f'i ye. A bɔ cɛya la, n ma bana dɔ bila a la. Aa, a ko n den, a ko kɛcogo kelen de b'o la. A ka kurusi dukɔrɔ fini, n'i sera k'o ɲini ka di yan, n bɛ baara jugu k'a la. An bɛ taa don kaburu kɔnɔ. N'an y'a don kaburu kɔnɔ, a tɛ kɛ cɛ ye tugun fo ka diɲɛ wuli. Ni muso in furula a ma, muso in b'a lebu k'i ba la. N'o kɛra, i bɛ muso in sɔrɔ k'a furu. Lenge ko k'o ka nɔgɔ. Lenge y'i labɛn Bajɛ ka fini ɲinini kama. Nin bɛ kɛ waati min, buna adamadenw ka so bɛ jɔ, buna adamadenw u ka ɲɛgɛn bɛ jɔ so kɔfɛ de. Karitabuguw de tun bɛ yen fɔlɔ, ka karita dilan k'a lakoori. Ni minnu ye kogo fana jɔ, du kɔfɛla kɛnin don. Ni mun b'i ko, i b'i ka fini da kogo la. Kɔɲɔ dɔgɔ dalen, Ala ka diɲɛ fitiri o fitiri da, ni Bajɛ bɔra a ka baarakɛyɔrɔ ka na don so kɔnɔ, Lenge bɛna ka n'i jɔ ɲɛgɛn kɔfɛ. Fo don min na furu yɛrɛ dɔgɔdara ko kɔɲɔ bɛ kɛ alamisa don. Majɛ ye muso ɲumanba ye, Bajɛ ye muso ɲumanba ye, u kanu bi bɛɛ la, bɛɛ dabali banna. Ɛ, ko nin ye kabako dan ye. Ninnu bɛna den min wolo, nin den bɛ kɛ jinɛ de ye. Ni cɛ cɛ ɲumanba ni muso cɛ ɲumanba, Majɛ ni Bajɛ ka di ɲɔgɔn ye. Majɛ ale nisɔndiyalen don ko n dira n diyaɲɛ cɛ ma. Bajɛ fana nisɔndiyalen bɛ ko n ye n diyaɲɛmuso furu. Dugu bɛɛ nisɔndiyalen bɛ. Ja maa man di bɛɛ ye, maa lakali man di jugu ye abada. Bajɛ nana don ɲɛgɛn da fitiri k'i ko. A y'a ka finiw bɔ ka da kogo la. A y'a ka kurusi jukɔrɔna kulɔti bɔ k'o da. A y'i sigi k'i ko. Ja o y'a sɔrɔ musokɔrɔba jugu den bɛ ɲɛgɛn kɔfɛ. A ye Bajɛ ka kurusi jukɔrɔla ta, kulɔti min b'a ka fini kɔrɔ, a y'o ta, kulusi laban min bɛ don a ka fini jukɔrɔ, a y'o ta. Bajɛ tilara koli la, a y'a ka fini ɲini, a m'a ye. A ye dulɔkiba ye, kurusi ye, kurusi dukɔrɔ fini, a m'o ye. A y'o ɲini fan bɛɛ, o ma ye. A ko ne yɛrɛ ma nin faamu, kɔrɔ ma bin de. Ale maloyara ka maaw ɲininka. Ɛ, Bajɛ tɛmɛna n'a sen fila ye. Denmisɛnninya b'a la nin don. Bajɛ tun bɛ san 26 la. Lenge bolila ka taa se a ba ma. A ko makuruni, a ko dangaden in ɲinana bi dɛ. Don o don n bɛ taa n jɔ ɲɛgɛn kɔfɛ, n m'a ka fini sɔrɔ ka taa, bi de n y'a sɔrɔ. A kotɔ, a y'a ka kulɔti kurusi jukɔrɔ bɛn bɔ k'a da. N y'o ta, a filɛ. Musokɔrɔba yɛlɛla. Dugu tilara waati min na, musokɔrɔba ni kasange kɔrɔ dɔ b'a bolo, a y'o ta, a ye kaburu bɔgɔ ta, a y'o kɛ bajɛ ka kurusi jukɔrɔla ka silipu kan bɛɛ kan. A y'o siri ni ɲɔgɔn ye ka taa dugutila fɛ. A musokɔrɔbatɔ fo kaburu kɔnɔ ka taa se kamalennin su dalen ma, a ye kaburu sen, a ye bajɛ ka kurusi jukɔrɔ fini, a y'a don kaburu kɔnɔ. A donkan kɛra mun ye? A ko ne makurunin bajɛ, ne y'i bɔ cɛya la bi k'i fara musow kan. Ni su bɛ wuli ka bɔ kaburu kɔnɔ ka don kɔɲɔso la ka kɔnɔ da muso la, bajɛ, e na kɛ cɛ ye. Ni su tɛ se ka wuli ka bɔ kaburu kɔnɔ, ni su tɛ se ka kɔnɔ da muso la, bajɛ, e na sa cɛ, i na sa musoya la, i tɛ kɛ cɛ ye fo ka saya s'i ma. Wa i ni muso bɛɛ kɛra kelen ye. Bajɛ, ne y'i bolo dun, n y'i sen dun, n y'i don kaburu kɔnɔ, e tɛ kɛ cɛ ye tuguni. Aa, musokɔrɔba jugu.